بالله وبه نستعين والصلاة والسلام على الفاتح لما أغلق وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. أما المشرف لا تيفي لا جبان بوبلا جين فون إسلامك فولينو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. على بافانيا القرآن كنا كافوكو على كتماشيون بوياليكو وي على يسرني دوي وعلى كتماشيون دوي على كما باو بانغنا كبدون ما ونينا مالي وي على يسرني دوي nyonon ka wi barake ni abisan damana mabo ubeje ka anga sheikhu no ya Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu ube o ka bangili nyina maya uni anga shirifike ala mahinena Sheikh Munir Mahi Haidara de tumbeje kan baranke nyonfe nga umalla ran wuli sibrido novembre kalo kletan ani saba sam bafla ani tanworo wi cibla sheikhu denkema no ya Sheikh Muhammad al-Arabi Haidara ani abalmaw udona nyonon ka wi u kumbe kamni dugu bodara kunsensen ka do dugu kono foliuni bismillah belajele temene kofe wajuluba kene sigira nyono seli kene kan akera khalifaw ani muqaddamu nyena wajulu nunu dalilani bashir lika lasiliyo no wajulu kala nyono ni ma Sheikh Tijani do ale de woliyu ka woliyu mumidul kulli arifur rabbani ale de bi woliyu galamata ka do woliyu galama ka do alaka woliyu da kelengele ndama mimi otemi ni yibulashi waliyo ma ale de ba duida zalika fadlullah o ya alaka sonde kadama okuma Ahmad Tijani joni modedu joni ndedu afiko do ngo Fatimatu Zahra Fatimatul Batuli bele tara kadem so kele minto dukulo sanve ya famu Al Hasan wal Husaini oluba ngo mamso de yoye bid'atur rasul ala kira sugo budo ala kira ko yasurni ma yasurruha ni muy gora Fatima yi o goyarane Muhammadu sallallahu alaihi wasallam o mode de Sheikh Tijani ni ma famo la sina wal Husaini olu mode anu mode o de Sheikh Tijani Al Hasan wal Husaini ni to olu do mbalmake atonga doni fiuka ni la Hasan wal Husaini dondola ala kira Muhammadu kema Al Hasanta ka da kamana ka Husainita ko fana bla ya demsen flado abeka tamanuye sahaba do yu yelala ako demso abe kamambaka belebele ko no ye Muhammadul Mustafa nala ya da ma dan cugo amma ma da min dan cugo kera ko ala kera Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sabe na le bitama dukulo de ba nyininga koro kadiyewa na bitama dukulo bitana eter single tita ka kelento ni yaye idimine ibi lafiya ni ala kera Muhammadu no magarila kasoro janaba no bila ala ko ka ya faroma o de tahiro mutaharwi mado sanyaledu me sega masaniya o kuma mami simbi masaniya o ya ala kira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kuna balmaw done keneka sheikhu ka dunanke mitumeno no Sheikh Tijani ani Sheikh Ali Tamasani modinke no Ahmad Al-Fasi ale kumata aduna tareka ladabu akumana oka akumana amba fo awye aw tare agbe ne wasu kan mu ni sedna ali ya fo adengaye alabana ka munvo ako shirifia kafie ma kortale bokolo Haidara o jamuye o yi soro fafe o kote me kiyere ka ma kortale wallahi jogo de be ma ka ma kortale naka la la khulqun azim de Sheikh Tijani akala asiranya mbo dakuda da songa wasiat of songa taso wati toma Sheikh Tijani ay misali adoke adenga fla de kuma fe Sheikh Tijani muso seke ne ba fa ya fa mu ko sebe ade be kuma fatu Sheikh Tijani e desayato de fo mo ko amako 2 jours dona ma be kabru dora Sheikh Tijani be kabru dora ma tara be kabru Sheikh Tijani de be fatu fo denga fla Mahmoud Kabir an Mahmoud Habib ade be fatu aha muso seke ye de muzara denga fla de balola be fatu muso seke ade mu shuda ka chama mu kay Sheikh Tijani ko ay mo fa ودوكو سو شيطاني كو ما خفت عليكم بالمسافة ولكن باستقبال الأغراض إلينا أكو هي كلاندون نتسراو نيا كافو نبى الله راب دوكولوكا نبسكا مكونيا كندو دوكولوكا كلاندون نبسكا أو مكونيا كندو دوكولو جكورو نبسكا أو مكونيا كندو مكاكا أو تويا أكمانا أو دينك فلا مغمبا فنو محمود كبير محمود حبيبي محمود كبير ودي ديم بفولو بولو فولو مثاليا دو اي دو دي بولو كاري اي سيكتان على اسرائيل لاجي ويدي من محمود كبير دو دي بولو كاري ويا من كان دي سيكتان ما كوي دي اندي بولو كاري غانيا فالي ما دوم سنوندو سيكتان كو او تشغو نينا اي سرا دوما ay jël kala ta ko mam kebir
denkɛ bolila kana mun kɛ a y'a bolo kari kaw olu ko Seku an ko an yafara a ko aw yafara diɲɛ na nka Ala ko nafsi bi nafsi lahara don aw tɛ se k'o ta ka bɔ ne kan. ale kɔfɛ Muhamadul Arabi Sheikh Munir Haidara ale ye kuma ta a fana ye lasili kɛ lasili min ni o ye mɔgɔw nafa kosɛbɛ. يا حمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله أمي على تنو أمي على بركة دا ala min bɛ n'a ma fɛn bangi fɛn ma bangi a ma bangi fɛn fɛ ala min bɛ n'a dogora la ilaha illallah kɔnɔ ka sɔrɔ ka bangi muhammadu rasulullahi kɔnɔ ala min bɛ a dogora ka dogo fo a tilala ka bangi bɛɛ lajɛlen ye ala min bɛ a bangina ka bangi fo ka tila ka dogo bɛɛ lajɛlen la an bi o ala fo ko ala wale ɲuman dɔ ko ala barikada ale ala min n'a sɔnna ka fonisiriya anw ma anw ka sigi ni kɛnɛ in kan kɛnɛ min ni waliya dugɛnɛ kɛnɛ don kɛnɛ min ni secani kanu kɛnɛ don an b'ale ala fo k'ale ala barikada an ka sababu ɲuman ka taa o ala ba in ma ale ala min n'a kumana anw ye a ko turiduna bi wa ana araftu muhammadan aw b'a la ka ne ala ɲini ko ne ala de ye aw ka ɲini fɛn ye ko aw mɔgɔ bi ne ala de la nka ne ala ti aw dɔn f'a ka taa jɔ Seydina Muhammadu ka da la o kumana ni maa min jɔra Seydina Muhammadu ka da la ne bi o tigi dɔn o tigi bi don ne ka du kɔnɔ o kumana o Seydina Muhammadu an b'a fɔ k'a barikada ale min n'ale kun tɛ sɔrɔ kun tɛ yen n'ale kun tɛ madadu kun tɛ yen n'ale kun tɛ jidi kun tɛ yen n'ale kun tɛ bato yɛrɛ kun tɛ yen nɔ ale Seydina Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam ala ye anw bɛɛ lajɛlen da Seydina Muhammadu de kama nka a ye Seydina Muhammadu yɛrɛ da ale yɛrɛ ala kama o kumana ni ko ala ye anw da Seydina Muhammadu yɛrɛ de kama o bi maa dɔ kamana gwa o tigi bi n'a fɔ ko ala ko kuranɛ kɔnɔ wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun adamaden ni jinɛ ne mu da foyi kama fo ne batoli kɔ ayiwa wajulikɛla dun bɔra k'a fɔ ko an ma da foyi kama ko an dara Seydina Muhammadu de kama wala ne bɛ ɲininka balimakɛ bato bi dayɛlɛ e yɔrɔ jumɛn na ala bi e ka bato minɛ waati jumɛn na f'i k'a fɔ la ilaha illallahu ni dana o ma sange ma ti fo ɲɛ f'i ka Muhammadu rasulullahi faraga o kumana Muhammadu de da min b'a to da bi yɛlɛ e bato bi minɛ o kumana i dakun o de Seydina Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam kumana ale Seydina Muhammadu ale de ye ko ye ko fana o de Seydina Muhammadu ye an bi sigi min na Muhammaduya kɛnɛ don an bi sigi min na ɲinifɛn min bi a la o ye Muhammaduya de ye o Muhammadu ala ka dalifɛnw na ala m'a ɲɔgɔnna da ala t'a ɲɔgɔnna da ala ka dafɛ bɛɛ la dafɛ min ka fisa ala ka dafɛ bɛɛ o ye Seydina Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam a ye Seydina Muhammadu ci a y'a ci cogoya min na a ma dafɛ ci o ci cogoya la ka kɔn a ɲɛ k'a ta Seydina Adamu la fo ka se ala kira ma n'o ye Seydina Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam kira t'a kɔnɔ kira min b'i n'a fɔ Seydina Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam a dɔnniyaw di a ma n'o ye waliya dɔnniya dafalen n'o ye kiraya dɔnniya dafalen n'o y'a nɔrɔ dafalen a yɛrɛ kumana a ko kuntu nabiyan aliman bi nubuwati wa adamu bainal ma'i wa tin ne kun ye nabi ɲuman ye ne kun ye kira ye min ka nabi ɲumanya kalama a nɔrɔ bɛɛ bi n bolo a dafalen don n bolo a bajuw bɛɛ bi n bolo a bonya bɛɛ bi n bolo a karamaw bɛɛ bi n bolo o y'a sɔrɔ an fa adama bi ji ni bɔgɔ ani ɲɔgɔn cɛ bal walal adama ko y'a sɔrɔ Seydina Adamu yɛrɛ tɛ yen walal arsha walal kursiya la wala ne dafalen do y'a sɔrɔ nin si tɛ foyi tɛ yen nɔ o ala kira an b'a fɔ an b'a barikada k'a wale ɲuman dɔn o ala kira ala ye dɔnniya min di a ma n'o ye adamadenya gindo dɔnni ye n'o ye segere ye gindo min n'o bɛ adamaden ni ala yɛrɛ cɛ ni dafɛ si tɛ o dɔn ala ye o dɔnni de di ala kira ma o dɔnniya ala y'a di ala kira kelen de ma kiraw la a dafalen Seydina Isa ka mɔgɔw olu y'a lajɛ ala kun bɛna dɔnniya in di u ma mais ala ye dɔnniya in ɲaami u bolo a panna u kunna ka na bɛn ala kira kan a dɔnniya bɛ nka izunu de kun dala u bolo o de kama u m'a faamu ko Isa ye ala den ye ala fa don ala ba don kuma ɲaaminen caman
mais dɔ yɛrɛ tɛ u ma se k'a dɔn nka u y'a kanu ka se yɔrɔ dɔ la fo adamaden bi ala kanu cogoya min na u y'o kanu bɔn Seydina Isa kan nka izini kun tɛ u bolo o de y'a to u ɲaamina nka ala kira sallallahu alaihi wasallam ala y'a dɔnniya di ale ma ka izini dafalen di ale ma ka nɔrɔ bɛɛ di ale ma ka tila k'a yamari a ka se k'a yɛrɛ kɛ tuguni mais a bɛna a yɛrɛ kɛ cogoya min na an bɛ se o ma ɲɛfɛ o ala kira tɛmɛnen kɔfɛ an ka waliuba n'o ye Sheikh Tidiane ye waliu ɲɛma waliu bɛɛ bɛ tali kɛ cɛ min na gindo la ani bangi na i k'a dɔn i kana dɔn o de ye Sheikh Tidiane ala ka nafa n'a barika ye o Sheikh Tidiane fana a cira komi n'a fɔ ala kira cira cogoya min na a dira a ma komi n'a fɔ a dira ala kira ma cogoya min na nɔɔrɔw ko don waliya nɔɔrɔw ko don waliya gindow ko don waliu bɛɛ ka ɲɛma o de dira Sheikh Tidiane ma o Sheikh Tidiane nɔɔrɔ in fana dira ale ma n'o ye adamadenya gindo ye Sheikh Tidiane a dira ale ma adamadenya gindo min bɛ adamadenya kɔnɔ ni adamadenya y'a dɔn a tɛ fɛn wɛrɛ ɲini a mɔgɔ tɛ se fɛn wɛrɛ ma bilen o dɔnni a dira Sheikh Tidiane de ma ni izini ye mais Sheikh Tidiane a kun tɛ se k'a di cɛw ma n'a kun tɛ se k'a di cɛw ma fo n'a bɔra izini na ni ala kira ko a di maa min ma o tuma na ale yɛrɛ y'a sɔrɔ k'a di maa min ma n'o ye sahibul fayda ye saadatul anami adamadenw bɛ kunna bɛna diya ni cɛ min ye o de ye Maulana Sheikh Ibrahim Niass o Sheikh Ibrahim Niassi ala doma kumana ka ko wa in saddatil ashyakh abwab faydihim fa anta min al abwab fatih ma sadu akoni walu kera ku yu ka dawtu ma se ka daw yele ako Sheikh Ibrahim Niassi bina daw bela jele yele jona si ko ala nyona chaw chama temena ala do min bi alela ko abi che chama na nu temena naye nga min bi ale ni walu to che ko walu to e muso ba fu muso mi ma ko muso ko kono muso min be nati de wolo ko walu to de bi te ale Sheikh Ibrahim Niassi hakela ma Sheikh Ibrahim Niassi bi de wolo cogoya min a ja waati min a ja hakɛ min ka di a ye o de kama ala dɔn a sera k'a yɛrɛ kɛ cogoya min a ja k'a sɔrɔ Sheikh Ahmad Tidiane yɛrɛ ka kalanden bɛɛ la cɛ ani adamaden ni jinɛ na mɔgɔ min ye ala dɔn maa 600 Sheikh Tidiane yɛrɛ ka cɛbaw bɛɛ na min kan k'a tɛ tɛmɛ o kɔni kan mais Sheikh Ibrahim Niassi nana a nana di mɔgɔw ma ka ala dɔn di mɔgɔw ma fo hakili yɛrɛ tɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ a la bilen a yɛrɛ ko ten lakantu alafa lan tuadda kalimata tawhid fatu hadda ako ale ala don la ilaha illallah ale a di cɛw ma cɛ ba caman min tɛ se ka jate o kɛra Sheikh Ibrahim Niassi ye sɔgɔmada kelen o kumana gindo nana di Sheikh Ibrahim Niassi ma nka ale bɛ se k'a di izunu fana tilala ka di an ma ko a k'a di cɛw ma cogoya min y'a ja yɔrɔ min y'a ja a ka d'a ye cogoya min na kun fa ye kun gindo o dira Sheikh Ibrahim Niassi ma Sheikh Ibrahim Niassi don dɔ la a taara ala kira kaburu la a taalen ala kira kaburu la n'a ka kalandenw mi ɲɔgɔn fɛ u gɛrɛla ala kira kaburu la u ye foli kɛ ka barikadaw kɛ ka waleɲumandɔnw kɛ u tilalen ala kira foli la Seydina Abu Bakiri kaburu dame ala kira kɛrɛfɛ u panna o kunna u taara Seydina Umaru kaburu la u taara foli kɛ ka barikadaw kɛ tila kɛra Sheikh Niassi kuma ko an ka taa u bɔra kɛnɛma kalandenw ka peresera u bɔra kɛnɛma min ko Baye Niass an taara foli kɛ sisan ala kira la an tilalen silamɛ kumaw ka ca kow ka ca e ma Seydina Abubakar fo Seydina Abubakar yalima a yɛrɛ kɛmɛ ka ko dɔ kɛ de wa n'i y'a ye e ma taa fɛ k'a fo i b'a sɔrɔ ko dɔ kɔni bɛ yen a ko ne taalen ala kira fɛ yen ne ni ala kira ye baro kɛ ka foliw kɛ tila kelen ala kira ko ne ma a ko Seydina Abubakar ma ya Aba Bakiri shayihu ila Umar taa Sheikh Ibrahim Niassi bila Umar fɛ a ko a taara ale bila Umar fɛ ko de y'a to ale yɛrɛ ma taa fɛ bilen ko ale n'a kun bɛ ɲɔgɔn fɛ o kumana anw bi nin yɔrɔ in na bi alhamdulilayi rabbil alamina ani cɛ min sigimɛ bi n'o ye Sheikh Tidiane mɔden ye Ahmad Al Fassi nin ye ala ka waliuba dɔ ye waliw kɔnɔ waliya kɔnɔ ni cɛ ye maa min ye nin ye tiɲɛtigi ye nin ye cɛ ye maa min ye hɔrɔn dɔ ani Sheikh Mamadou Muniru jɛra ala jaati de kama a yɛrɛ de wulila ko a bɛna Sheikh Mamadou Muniru ka foli kɛ a nana Bamako a sira yen nɔ donc kungo a nana yan nɔ anw yɛrɛ fɛ yan an jɛra ka na Sheikh Tidiane ka mawludu kɛ ɲɔgɔn fɛ a nana o de la yen nɔ o kuma na ale ka na anw fɛ bi a bɛna hakili jigin Sheikh Ibrahim Niassi ka kuma dɔ la Sheikh Ibrahim Niassi don dɔ la a taara Sheikh Mahmud Al Hafiz kaburu la o ye waliuba dɔ ye ala ka waliw cɛ la kuma min n'a taara o kaburu la a bɛ fɛ ka don o yɛrɛ mɔden dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko Sheikhani dɔnnibaa don dɔnnibaaw bɛɛ b'a dɔn
ani o bi ɲɔgɔn fɛ nka o yɛrɛ sɛbɛn ɲasi ka kalanden dɔ ye a ye taribiya kɛ sɛbɛn ɲasi fɛ u selen mɔkɛ ka da la yɔrɔ da la sɛbɛn ɲasi bɛ fɛ ka don nka a ko mɔden ma n'o ye sɛyikhani ye ko bila ɲɛfɛ fɔlɔ e ka don rawda kɔnɔ kaburu la kalandenw kamana ganna sɛbɛn ɲasi don o don kabako a ka ko bɛɛ kabako nka n'i m'a ɲininka e bɛ to ten u donna u ye ziyara kɛ u tilala u bɔra kalandenw ko sɛbɛn ɲasi an ma nin faamu dɛ sɛyikhani e ka kalanden a ye wurudi minɛ i bolo a ye taribiya kɛ i bolo a b'i ka kalandenya la i ka khalifa do an bɛna don kaburu la e k'o ka bila ɲɛfɛ o kumana o de ye sɛyiku ya tarijɛni de ye kalanden sɛbɛn ɲasi min kɛra aw m'a faamu ne ko sɛyikhani ka don an n'a mɛn cɛ min kaburu la a mɔkɛ de don n ko a mɔkɛ de don n'o ye waliyuba in ye la ala ni ne Ibrahim Niasse kelen donna walikɛ in bɛ bɔ waliyu ni kalanden dɔ bisimila cogoya la a bɛna ne bisimila cɛ ka taa nka ni ne ko a mɔden ka don a mɔden n'o nana a bɛna ni balimaya ye a bɛna ni sinji ye gindo o gindo b'a fɛ nɔrɔ nɔrɔ b'a fɛ a n'a bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ ka na fulaw bɛ min kɛ misi la ne y'o de k'a la ni fila bɛ fɛ ka misi nɔnɔ bɔ misi tɛ fɛ ka nɔnɔ jigin fila bɛ misi nɛgɛ a bɛ misi den gɛrɛ ni misi den gɛrɛ la n'a ye nɔnɔ jigin a b'o talo ka bɔ a yɛrɛ b'a minɛ a ko n y'o de kɛ sɛyikhani na o kumana o waliya gindo dafalen adamadenya gindo dafalen mɔgɔw bɛ bɔ ka taa ka bɔ ka t'i yɛrɛ ɲini sɛbɛn ɲasi de y'o dabila ka Bilmayi Hayidara a taara Kawula ka don min na sɛbɛn ɲasi y'a bisimila k'a ta k'a kunkolow minɛ k'a tɛgɛ don a tulo kɔnɔ ka ala dɔn fɔ a ye ka ala dɔn don a la ka Seku Ahmadu Mahi yɛrɛ kɛ ala dɔn ye ka sɔrɔ ka Mahi bila ka na sigi an ka jamana na a nana o ala dɔn de yɛrɛ kɛ anw yɔrɔ a nana o de di anw ma o kumana ale yɛrɛ ka khalifa a y'a tɛgɛsi cɛ min ma n'o ye Mawlana Seku Ahmadu Munir Hayidara ye an b'a fɔ an b'a barikada k'a wale ɲuman dɔn an b'a fɔ ala ka hinɛ a la an b'a fɔ ala ka yafa a ma ala ka anw kɛ kotoba ɲuman ye Seku Ahmadu Munir ye o Seku Ahmadu Munir an bɛ o ka kɛnɛ dɔ ka bi kɛnɛ min n'a y'a kanu k'a di ɲɔnɔngaw ma k'a di alisilamɛya ma k'a di torika ma a y'a di aw ma ko barisa aw bɛ se a kɔrɔ a y'a di aw ma ko barisa aw n'a ka kan o kumana Seku Ahmadu Munir ye nin kɛnɛ in de di aw ma o kɛnɛ in ni aw ye o segin anw fana ma ka anw wele o la anw kana o baara kɛ aw fɛ bi anw bɛ ala tanu ka ala barikada an bɛ aw fo ka aw barikada ka aw wale ɲuman dɔn balima caman de alisilamɛya ye Seku Ahmadu Munir bɛ min fɔ an bɛ segin o de kan anw bɔra ni ala ye Segu an ni ala nana ɲɔgɔn fɛ yan an nana ala sɔrɔ yan an bɛna baro kɛ o ala kan ka segin ni o ala kelen ye ka taa ni o ala kelen ye ka to ala kelen sɔrɔ an bolo ka taa k'o fana to aw fɛ yan nɔ o la anw ka jɛ ani aw ka jɛ ala ko de don o de y'a kɛta bi aw ni anw ka jɛ in kɛra ni ala de ye an ka ɲɔgɔn filɛ in a kɛra ni ala de ye an ka ɲɔgɔn lamɛn a kɛra ni ala de ye an ka ɲɔgɔn baara ɲɔgɔnya a kɛra ni ala de ye o de ye an sigi o ala kelen ka du kɛnɛ na bi o kumana an bɛ aw fo ka aw barikada ka aw wale ɲuman dɔn an bɛ aw fo ni alisilamɛya ka du tɔgɔ ye ni Sɛcani ka du tɔgɔ ye torika ka du ye ni Seku Niasse ka du tɔgɔ ye ni ɲɛrɔ karamɔgɔ ka du tɔgɔ ye ni Seku Mahi ka du tɔgɔ ye ni Seku Ahmadu Munir ka du tɔgɔ ye an bɛ aw fo ka aw barikada ka aw wale ɲuman dɔn an bɛ min fɔ aw ye o de ye wale ɲuman dɔn ye ka aw wale ɲuman dɔn aw fana ka segin ka Seku Ahmadu Munir wale ɲuman dɔn ale min ye anw dilan ka anw kanu ka anw fara ɲɔgɔn kan bi nin cogoya in na nin kɛcogoya in na o ye ala kanu ye dɛ o de kama torikatigi kumana a ko anw ka torika kooli a ko fusamandiya kooli de don wa torika maa si tɛ don torika kɔnɔ fo n'a bɔra izinu na ni wuri de bɛɛ bɛ sɔli kɛ bɛɛ bɛ asafula kɛ bɛɛ bɛ la ilaha illallah kɛ mais o ti maa don torika kɔnɔ dɛ f'i ka izinu sɔrɔ ka don a kɔnɔ o kumana anw ka kooli fusamandiya kooli de don Sɛcani kumana a kan a ko albaydatu minna bi alfin wal farhu la yuqawwam
an ka sɛfan den kelen a bi bɛn mɔgɔ tɔw ka sɛfan ba kelen ma anw ka sɛfan bɛɛ ka sɛfan tɛ anw bɛ ka baara min kɛ izunu de bɛ anw bolo k'a kɛ izunu ti bɛɛ bolo torika ka ca o ye caya dan ye nka n'i ko a ye izunu d'a ma ɲɛsi ti sɔrɔ o ko la n'i ko a ye sanadu d'a ma ɲɛ ti sɔrɔ o la wa anw ka mawuludu mawuludu min ni anw sigi maa kɛ ye bi sanadu bi a la anw ka mɔɲɔ tugulen don Cheikh Mahamadul Muniru ka mɔɲɔ la a ye mɔɲɔ min tugu Cheikh Mahi la Cheikh Mahi min tugu a ka Cheikhu la fo ka se Alakira ma o kuma na o b'a jira k'a fɔ anw bɛ min na anw bɛ Ala yɛrɛ ka ko de la Ala fana de bɛ anw ka ko la bi o kuma na Ala ka ko gabakuru ti bɛn o kɔnɔ fiyewu ale Imam Shafi'i kuma min na ni kala ɲamin'a ma waati dɔ a bɛ kala kɛ ɲɛsi ti sɔrɔ a la barisa kala ɲɛ ti sɔrɔ n'i ma tugu kala tigiw la o n'i kalanna cogo o cogo i bɛ tugu dɔnnibaa dɔ la a bɛ hakili jigin jɛn na Muhammad Zaki dɔnnibaa ba in Ala ka cɛ ba in a ka dɔnniw bɛɛ sɔrɔlen kɔfɛ n k'a tugura cɛ dɔ la n'o ye Cheikh Mahi ye a tilala ka kuma ka dalu di anw ma ko a sheikhiya inni mustaghisum bi babikum Muhammad Ismaila lawla ka fil baksi a ko Cheikh Mahi ni e tɛ ne Muhammad Ismaila ne tun bɛ halakili kɔnɔ koyi o kuma na dɔnnibaa mɔgɔ bi Ala dɔn b'a la ka tugu a la jango a k'a ka dɔnni kisɛ bɔ ka di a ma o kuma na Imam Shafi'i dɔnni ɲaamina a bolo a kamana gwana a yɛrɛ ka kegu a taara tugu Ala ka waliyu dɔ de la n'u b'a fɔ ko Rabi a ko te shakawtu ila waki'i su'a hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi wa akhbarani bi anna al-ilma nuru wa nuru Allahi la yu'ta li asi a taara Sheikhu nɔfɛ a ko Sheikhu Waki ne nana e nɔfɛ a gɛlɛya mɛ n ka dɔnniw bɛ ka ɲaami man di ka ɲɛsi sɔrɔ a la n nana i k'a fɛrɛ kɛlen bɔ a ko Imam Shafi'i Ala kota dabila dɔnni ye Ala nɔɔrɔ de ye wa Ala nɔɔrɔ a ti don Ala kotala la a ko Imam Shafi'i min f'i ye n'Ala ye nahawu d'i ma nahawu dɔnni nahawu tigiw b'o dɔn n'a fɔra ko karisa bɛ nahawu dɔ dama mɔgɔ bɛ arabukan dabila fo a ka taa ko n'i ye nahawu dɔn cɛw bɛ siri ɲɛ n'i ye fikihu dɔn i bɛ kɛ maaba ye n'i ye kuranɛ dɔn i kadara bɛ bonya n'i ye jate dɔn i hakili bɛ misɛnya n'i ye arabukan dɔn i tabiya bɛ misɛnya mɛ n'i ye nin bɛɛ dɔn n'i ma Ala dɔn a tɛ foyi ɲɛ ye e de bɛ tila ka siran mɔgɔw ɲɛ n'i de bɛ tila ka siran mɔgɔw ɲɛ o kuma na o ye wajibi de ye f'i ka tugu o cɛw de la o cɛw minnu u ni Ala jɛra n'u ni Ala jɛra u kɛra Ala teri ye Ala yɛrɛ kɛra u fɛ u ye Ala kanu Ala fana ye u kanu tuma min na ni Ala y'u kanu Ala y'u fa ni ale yɛrɛ Ala ka kanu ye n'a ka jarabi ye a kɛlen k'u fa a y'u ɲɛnamaya n'ale yɛrɛ ka Ala ye o cɛw nana kɛ cogo di n'u ye min da Ala y'a ta n'u ye min bila Ala y'a bila n'u y'a fɔ Ala yɛrɛ sɔnnen don o cɛw dɔ ye Seydi Arabiya ye Arabiyatul Adawi Ala ka waliba in n'a fɔra muso bɛ yen ale Arabiyatul Adawi a ye Ala kanu ka Ala kira kanu nana se yɔrɔ dɔ ma a hakilila ni Ala kira hakilila de kun ye kelen n'a ye min fɔ Ala sɔnnen don Ala jɛmɛ a ma a ka ko bɛɛ don dɔ la a wulila a y'a tɛgɛ fa bɔgɔ la k'a tɛgɛ kelen fa ji la mɔgɔ y'a ɲininka ko Seydi i bɛna mun kɛ a ko n bɛna jahanɛmɛ fa ni ji ye ka alijinɛ gɛrɛ bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ Ala ka se ka bato barisa Ala tɛ ka bato bilen ko a ma cogo di a ko bɛɛ bɛ ka Ala bato alijinɛ nege de kama bɛɛ bɛ ka Ala bato jahanɛmɛ ɲɛsiranya de kama anw de ye jɔn ka kan ni mun ye ma ka baara Ala y'an bila min na an k'a kɛ dama sara ko kuma t'a la alijinɛ jahanɛmɛ o ye sara de i ka baara kɔfɛ adamaden ka baara adamaden bɛ sara ni alijinɛ de ye adamaden bɛ sara ni jahanɛmɛ de ye nka mɔgɔw tɛ ka Ala bato bɛɛ sirannen don Ala dɔ b'a ko ten ko tuma min na ni Ala ye dali kɛ a ye mɔgɔw dilan ka kɛ kɔnɔntɔn ye Dafe bɛ dilan ka kɛ kɔnɔntɔn ye kɔnɔntɔn bilalen a nana alijinɛ dilan alijinɛ dilanla yɔrɔ min na kɔnɔntɔn yɛrɛ tilala kɔnɔntɔn ye tuguni bɛɛ lajɛlen taara
aljinɛ nɔfɛ ko f'u ka don aljinɛ kɔnɔ bɛɛ ɲinɛna ala kɔ bɛɛ ala bato dabila fo groupe kelen groupe kɔnɔntɔn bɛɛ taara fo kelen ala y'u lajɛ a y'a sɔrɔ u bi aljinɛ de fɛ ka tɛmɛ ale ala kan ala y'i to la a ye jahanɛmɛ fana dilan jahanɛmɛ dilanlen o groupe kelen min tora ala fɛ o yɛrɛ tilala ka tila kɔnɔntɔn ye tuguni segi bɛɛ taara jahanɛmɛ nɔfɛ u bi ka dabali bɛɛ tigɛ dɔw selila dɔw bi ka sun dɔw bi ka hiji dɔw bi ka sarakati bɔ k'u kana se ka don jahanɛmɛ kɔnɔ nka u ti k'a kɛ ala kama ala y'u filɛ tuguni o kelen min kɛ a ye kelen min bɛ yen sisan a ye aljinɛ jahanɛmɛ fara ɲɔgɔn kan k'o jira olu la olu bɛɛ ko ala anw ti foyi fɛ anw bi ala de fɛ an mago tɛ aljinɛ na anw mago tɛ jahanɛmɛ na ka nege aljinɛ na o ye natabaya ye ala dɔnbaw fɛ ka sira jahanɛmɛ ɲɛ o ye jitɔya ye maa man ka sira foyi ɲɛ ni ala tɛ olu tun bɛ ala de fɛ o kelen min kɛ ala ye olu yɛrɛ kɛ a yɛrɛ ka du kɔnɔ teriw ye olu de bɛ baro kɛ ala fɛ u ni ala bɛ te min ɲɔgɔn fɛ Sɛbɛnasi ko ten ko ale mago bɛ nin jogo in de la a ka kalandenw na f'an ka fanaw de kɛ ala la mais n'a ye fanaw kɛ ala la a banna wa n'i ka fanaw danna ala ma an mɔkɛ de ko ten ko i kɛlen lakuru ye o ko ye lakuru ye ka dan ala la o ye lakuru ye kana dan ala la dɛ ni ala sɔrɔ e ma ala kira sɔrɔ o kumana a y'a to an ka ala kira ɲini an ka ala kira sɔrɔ ni ma min ala kira fana sɔrɔ e ma waliya sɔrɔ i ma waliya sɔrɔ i ma se cani sɔrɔ ɲini fɛn ma sɔrɔ barisa ala ti sɔrɔ ni kira tɛ wa kira ti sɔrɔ ni ala ka jɔn ɲumanw tɛ mama ni bi jɔn ɲuman nɔfɛ mama ni bi jɔn ɲuman nɔfɛ se cani ka sababu i k'a dɔn i kana dɔn n'i ye hakili sɔrɔ don o don ala dɔn kɔnɔ waliya kɔnɔ i bɛna dɔn k'a fɔ se cani o de ye i ka ɲɛmaa ye o se cani fana sɔrɔlen kɔfɛ kana dan o ma koyi n'i ye se cani fana sɔrɔ i ma seeko sɔrɔ ka se cani ma a ti ɲɛ se cani ye hadara min ye maa tɛ se k'a ta ale la fiyewu maa tɛ se ka to daa kɔnɔ ka tobili kɛ o ka daa to tasuma sanfɛ ka do kɔnɔ ka tobili kɛ o tɛ se ka kɛ o i bɛ bɔ a kɔnɔ de ka baara kɛ ala nka k'i to tasuma sanfɛ i tɛ baara kɛ tasuma na i bɛ bɔ cogoya min na i bɛna dugukolo dɔ de kan o dugukolo de tɔgɔ ye ko Sheikh Ibrahim Niass Sɛbɛnsi kumana wa kumana a ko ale tun ye khalifa ye khalifa ye koba ye dɛ a ko ale ye khalifa ye a b'a ka khalifaya kalama o y'a sɔrɔ an fa dama bɛ jini bɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ Sɛbɛnsi kumana Abdul Kadir Jeli kumana a ko nabila n'u ka kunu tuma min na ni kasaraw sɔrɔ ji kan n'i y'a kunu ma bɛn ji la a ko ale Abdul Kadir sababu don Sɛbɛnsi ko a hakilila taara ale kɔni na a ko nabila n'u ka bana a ko n'ale kuma daji tu a kan nabila Nuhu kan a ka bana kun di kɛnɛya Sɛbɛnsi ko daji in ka bɔ yen ko a hakilila bɔra ale ba Niass la ni kuma ninnu ka girin dɔw bɛna fɔ ko aya k'u ye waliw ka kuma daminɛ nin tɛ waliw ka kuma ye nin ye cɛw ka kuma de ye n'a tugu cɛw la i bɛ nin dɔɔnin sɔrɔ n'i tugura cɛw la i bɛ nin dɔɔnin sɔrɔ o kumana f'i ka seku dɔ de sɔrɔ maa bɛ seku sɔrɔ cogo di maa ti seku fana sɔrɔ f'i ka ala sɔrɔ wa ala ti sɔrɔ f'i ka ala kira sɔrɔ kira ti sɔrɔ f'i ka seku sɔrɔ wa seku ti sɔrɔ f'i ka seli ala ka danfɛn bɛɛ lajɛlen kan madama maa wɛrɛ bɛ yen i ka fara i ka seku kan i ti ɲini fɛn sɔrɔ madama i ma fana'u kɛ i ka seku la e ti seku sɔrɔ madama i ma jɔ i ka seku la ɲɛnamaya d'a ma maa si ti bɛnbaliya fɛ hadara bɛɛ bɛ k'a kɔnɔ cogo o cogo a ye dugawu kɛ ala bɛ dɛsɛ ka bɛn kɛ yan ala ti dɛsɛ o la o kumana an ka dugawu kɛ ala ka bɛn na hadara kɔnɔ wala ka dugawu kɛ jamana ye gɛlɛya min bɛ jamana kan Kidal tigɛ mɛ ka bɔ Mali la ani fils tigɛ mɛ ka bɔ Mali la Malien olu ti se ka se Kidal bi o hinɛ ko ye dɛ jamanatigi ti se ka se Kidal n'a yɛrɛ ma jɛn ɲini Kidalikaw fɛ o ye kabako ye dɛ ala min bɛ se ka o ban yani an ka sigi siɲɛ wɛrɛ an b'a jira o ala la k'a fɔ an ka jamana ka fara ye jamana in bi dilan ni hakili ɲuman min ye ala k'o di an ma ka anw yɛrɛw kɛ hakili ɲuman di anw fana ma an ka ɲɔgɔn faamu ka jɛ ka baara kɛ ala k'o fana nɔgɔya an ma ala ka ɲɔgɔn kanu di an ma
ala ka sabali di ama n'an fo ka tila ka barikada kɛ ka dugawu kɛ o bɛɛ ye hadara balima n'o ye Sheikh Mansuru ka hadara ye n'o ye Sheikh Hashim ka hadara ye an bi u fo k'u barikada k'u wale ɲuman dɔn ni kɛnɛ in kan n'an y'olu fo Sharif Usman Madani Haidara ka jamakulu an bi olu fana fo 11 minnu bi yan an bi olu fo an balima fɛn o fɛn bi yan diinɛ kɔnɔ tarika kɔnɔ an bɛ se ka min dɔgɔ fɔ kabini ɲɔnɔ alimami na ka se dugutigi ma khalifa bɛɛ lajɛlen mukadamu bɛɛ lajɛlen an b'u fɔ an b'u barikada an di ɲinɛ groupement mɔgɔw fana kɔ hali bi u ka cidenw sera an ma u nana foli la an b'u fɔ an b'u barikada k'u wale ɲuman dɔn o la khalifa minnu fana bɔra dugu wɛrɛw la kana fara yan khalifaw kan an bɛ olu taw tɔgɔma k'u fɔ an di ɲinɛ Ustaz Nakiri Umaru kɔ n'o Sayidi Shehu b'a wele o la a jɔra anw ye jɔ dan a jɔra anw ye komi n'a fɔ Masina Bayi fana jɔra an ye cogo min na n'u ka cɛntigɛ dafalen an di ɲinɛ Dawuda Ibu Sheikh Cani kɔ an di ɲinɛ Moni Pepukukaw ka dangele kɔ n'o ye Lamini ye an b'u fɔ an hakili ma to maa o maa la Siri Sabata ni Bayisu ninnu an bi u bɛɛ lajɛlen fɔ maa o maa bɔra yɔrɔ wɛrɛw la kana fara yan kalifaw kan an bi u bɛɛ lajɛlen fɔ yan kalifaw fana an b'a ɲini u fɛ u ka foli segin u ma k'u barikada u jɔra jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen la o la ɲɔnɔ fana kalifa bɛɛ an b'a bɛɛ fɔ k'a bɛɛ barikada k'a bɛɛ wale ɲuman dɔn ni tiɲɛtigiya u kɛra kɔdimi fura ye Sheikh Mahamadul Munir ka du ye u kɛra kɔdimi fura ye Sheikh ka hadara ye o kuma an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'u ka ɲinifɛnw bɛɛ nɔgɔya maa o maa nana ni kɛnɛ in kan a y'a ɲini Sheikh Mahamadul Munir hɔrɔnma la Ala k'a bɛɛ ka hami dilan Sherifla TV mɔgɔw arajo so mɔgɔw n'o ye maa min ka arajo ye ani arajo tɔw bɛɛ minnu bɛ k'an dɛmɛ baara in na kabini kuma ja an bɛ u fo Sherifla baarakɛlaw kan fana a bɛ cɛsirilen don diinɛ na yɔrɔ min na an b'a dɔn kabini bi tɛ an bɛ dugawu kɛ a ye baara in hali bi Ala k'a timɛ nɔgɔya an ma Ala k'a kɛ Ala ko ye u bolo Ala k'a kɛ wasa ye u bolo kumana balima bɛɛ ka foli don Sheikh Mahamadul Munir denw bɛɛ lajɛlen dɔgɔnin bɛɛ n bi u bɛɛ lajɛlen fo k'u barikada u bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan maa o maa bɛ dugu wɛrɛ la minnu bɛ jamanaw la bɛɛ y'i ka baara bila ka na an ka fara ɲɔgɔn kan Sheikh Mahamadul Munir ka drapeau k'a kɔrɔta ɲɔgɔn yan o de anw se yan nɔ o kumana a ka foli don a ka barikada don Ala ka san wɛrɛ jira an na Ala k'an ka hamiw kɔrɔta Ala k'an ka ɲinifɛnw nɔgɔya Ala ka haminakow nɔgɔya n'an bɔra ka taa an bolo don ko o ko la Ala k'o ni barika bɛn Ala k'o ni wasa bɛn Ala k'o kɛ Ala ko ye bijahi nabi sallallahu alaihi wasallam khalifaw ni muqaddamu ani maaba caman tun bɛ kɛnɛ kan minnu ye seereyaw kɛ ka tanurikaw ni waleɲumandɔnw caman kɛ kɛnɛ in kɔnɔ baara ninnu kuncɛra ni duwawu don ye jamana ye ani jamanadenw ye ani diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen an bɛ Alahu taala deli nin sigiɲɔgɔn ninnu Ala ka ninnu caya an tun min sɔrɔ k'a lase aw ma o de ye wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu